Jɔnzɛru ni ma minɛ mɛ kiro sisan ayi a kana kɛ a tun ka gloki bɔ sa mi deli muso ni denmisɛn mi deli kana kɛnɛba bila kɔrɔ forontoboro mana kɛ cogo a to n ka kaba d'i ma fɔlɔ yiri a to tɛ kaba kelen mɔlen ka di o kuma sɔnna bon ne min tɛgɛ don a don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min b'a le prétoire Bakari Sogodogo ni y'a ka sɛbɛn ye a ko Bakari ko bilikan bolila i danyɔrɔ dɔnnen don t'o la kalafili min n'a kuma fɔlen bɛ député kalafili k'a bila école ta kalo in na n'o ye octobre ye ni Ala ma jan kɛ e ko kalafili in tɛna bɔ a dɔgɔ kɔrɔ wa Kasiriba ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye député kalafili ye ministre min n'a bi kalafili koɲɛw labɛnni kunna ale yɛrɛ kun ye hakilina ani ŋaniya jira kɛ hakilina ni ŋaniya jira in a bɛɛ lajɛlen sɛbɛn diyara ministre ka laadala ɲɔgɔn ye senfɛ min kɔni kɛra sɛbɛn ye n'a dara kɛnɛ kan k'a fɔ fɛn min ye député kalafiliw ye hali wulada in na a kun fɔra k'a fɔ maa o maa n'i b'a fɛ ka kɛ député ye bi kɔni kan k'a sɔrɔ de i y'i ka sɛbɛn bila sɛbɛn minnu n'olu kan ka fara ɲɔgɔn kan ka députéya ɲini n'a ye Kasiriba ko nka Ala ni gɛlɛya sabula sɛbɛn minnu bi bila casier judiciaire nationalité ani nin o damanda min bi bila dɛ o de ti ka sɔrɔ kirisow la o jango ko wɛrɛ Kasiriba ko o ye gɛlɛya fɔlɔ ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o de bɛna kɛ ko in bɛɛ lajɛlen la koba ye nka n'i y'a ta k'a lajɛ ka kɔn gɛlɛya in ɲɛ maa caman kɔni kun y'a jira k'a fɔ kalafili fila in surunyana ɲɔgɔn na kojugu nin dɔ in banna a ti kalo bɔ n'a fɔra k'a fɔ dɔwɛrɛ bi jutigɛ Kasiriba ko a ko gɔralen bɛ ɲɔgɔn na an dun bɛ samiya na Fasiriba ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o de bɛna kɛ gɛlɛya dɔ ye n'o tɛ nafolo ko bunna kun kan wulikajɔ ani fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛlen don vote kɛ mina bɛ a nafolo bɛ a maa yɛrɛ bɛ ni ka wulikajɔ kɛ Fasiriba ko nka fɛn min ye kunnafoniw ye ani wulikajɔw bɛɛ lajɛlen ma ɲɔgɔn sɔrɔ Bakari Sogodogo ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan n'u k'a ma maliyɛn de l'extérieur olu kunkanko kuma o gɛlɛya fana bɛ ko in na kosɛbɛ sabula a jirala k'a fɔ fɛn min ye maliyɛn de l'extérieur ye olu kɔni u kan ka député sɔrɔ wa u y'o laɲini kɛ kosɛbɛ u ye tabali gosi fa bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ ko dɔ tuma sera Fasiriba ko o ye gɛlɛya dɔ ye gɛlɛya dɔ wɛrɛ min bɛ yen région kura minnu n'olu sigira Fasiriba ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o région ninnu cercle kuraw de bi sigi olu kɔnɔ o cercle kuraw mana sigi o bɛɛ lajɛlen n'a ta député région sigira ni députéw sigira sisan u bɛna san 5 de kɛ makɔnɔni na k'a sɔrɔ o cercle ma député sɔrɔ o ye gɛlɛya ye Fasiriba ko wulikajɔ de kan ka kɛ teliya la ni ka cercle sigi cogo min wa o cercle mana sigi o député ko kuma o de bi tila ka na wuli tuguni Fasiriba ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye wulikajɔw ye ani girinkajɔw bi senna min bɛ se k'a to ko ka sabati nka jɛlen bɛ pasi Bakari Sogodogo ka fɔ la nin ko ni wulikajɔw tɛ se ka bɛn an dɔ tora kalo 1 dama ye k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛna dagu ni ka bɛn octobre kalo tile 28 ma a ko a bi gɛlɛya ale ye dasumuni kɛ a ko fɛn min ye Amadu Aya ye ale ye parti politique min bɛ n'o ye yɛlɛma ye ale y'o secrétaire politique a y'o wele téléphone na o ko ale kɔni hakilina ye min ye kalafili ninnu ka b'u dɔgɔkɔrɔ u labɛn bɛɛ lajɛlen ka sabati a ka bila waati la waati min n'o bi bɛn jama bɛɛ lajɛlen ma Alfuseni Kante far an ka wuli ale y'o maa ye o y'a jira k'a fɔ an bɛ don min ko bi kalafili kɛli nin cogoya in na a bɛ na ni gɛlɛyaba de ye hali sabu olu sirannen tɛ k'a fɔ ni nafolotigiw tɛna na maaw san ni ka députéw sɔrɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye wulikajɔw ye olu de kan ka kɛ min bɛ se k'a to fɛn min y'an ka marabolokuraw ye olu ka waleya région kura minnu sigira o wulikajɔ a n'o baaraw bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ hali n'o bi kɛ a ko fɛn min ye kalafili kɛli octobre kalo tile 28 o kun tɛ Kante ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye jamanaden minnu bɛ yen n'olu ko k'u bi don assemblée kɔnɔ o kɔni t'ale fɛla ko ye sabula ale y'a jira k'a fɔ maa min n'i bi jamana kɔ kan e da bɛ se ka don jamana maraliko kuma na cogo jumɛn na jango n'i kɛra député immunité de bi da i kan k'a sɔrɔ maa minnu bɛ tunga fɛ ka ban jɔyɔrɔ dɔ dilen b'u ma jamana in kɔnɔ kosɛbɛ sabu fangaso min bɛ yen n'o ye conseil économique et social ye culturel u jɔyɔrɔba b'o la ko conseil des malins de l'extérieur o fana ye fangaso belebeleba de ye min n'a dilen b'u ma a k'o bi wasa kɛ nka ka maa min bɛ tunga fɛ k'a ta k'a kɛ député ye immunité dun bi da député kan e bi jamana wɛrɛ o tuma i ka immunité i b'a kɛ di ye ɲininkali gɛlɛn
o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen a ye maa wɛrɛ ɲininka Mamadu Kone ale kɔni ye wulikajɔ caman kɛ Adema ka primaire la min bɛ se k'a to a bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo min na ale kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi fɛn min ye parti politique ye olu de kan ka sigi ka fɔ kɛ ka bɛn hakilina kelen kan n'u bɛnna min kan ani wulikajɔ ni taabolo min kan o de kan ka sabati parce que b'a ko nka ko yɛrɛ kɔni balannen bɛ yɔrɔ min na o de maladi extérieur ye jamanaden minnu bɛ kɔkan maa 4 o bɛɛ lajɛlen de dasilen bɛ jamana kɔkan o tuma wulikajɔ de kan ka kɛ olu niyɔrɔ bɛ se ka don députéya la cogo min parce que b'a ko nka a tɛ taa gɛlɛya kɔ sabula n'i y'an ka jamana sariya kisɛw ta k'a lajɛ jamana sariya sunba ani jamana taabolo minnu bɛ olu kɛlen bɛ ka danganiya minnu di o bɛ kɛ sababu ye ka ko in sɛbɛn kɔrɔkɔli kosɛbɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ révision constitutionnelle min n'o ma sira sɔrɔ n'o kun sabatira o bɛ kɛ sababu ye ni ka ko in nɔgɔya parce que b'a ko nka mana tigɛ da o da la wulikajɔ ani filɛliw bɛ to senna min bɛ se k'a to ko in bɛɛ lajɛlen minɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ nka k'a fɔ ko octobre kalo tile 28 ko député kalafili bɛna kɛ Bakari Sogodogo ko a siga kɔni b'ale la wa politiki ma fara jamana faama in kan bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛlen don a kan k'a fɔ ko in kɔni a sɛbɛkɔrɔ jɔgira kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le prétoire kɔnɔ a ka bi bɔli la jɔn seru ne bɛ tigɛ don